fɛ ka bɔ Iblisa dangatɔ tɔɔrɔ ma. Bismillahirrahmanirrahim. An y'an sindi ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye. Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Suratul Anfal. Suratu Al-Anfal an b'o la bi. Madaniyatun. Sura min don a jiginna Alakira kan sallallahu alaihi wasallam k'a to Madina. Wa ayatuha. A aya bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. 75 ayatan. A bɛ bɛn aya 70 ani aya 5 ma. Mana sura in bɛɛ kɔni jiginna Alakira kan Madina. Fo n'a kɛra k'a daminɛ wa izi yamukuru bika k'a ta o aya 7 in na ka taa se aya 5 ma ka taa se aya 70 ma olu ye makiyu ye mais tɔ ninnu bɛɛ kɔni jiginna Alakira kan Madina alayhi salatu wasalam. Naam, an y'an sini Alahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye. Yasalunaka Muhammadu bɛ n'i ɲininka Anil anfali. kɛlɛ ganimɛ na Muhammadu a f'u ye Al-anfalu. kɛlɛ ganimɛ min filɛ Lillahi. Ala ta don War-rasuli. a n'a ka kira Fattaqullaha. a ye sira Ala ɲɛ Waslihu zata bainikum. a k'aw ni ɲɔgɔn cɛ dilan Wa atiullaha. a ka Ala labato Wa rasulahu. a ka Muhammadu labato In kuntum. n'aw kɛra muminina ko a ye mumini sɛbɛsɛbɛw ye i y'a ye man a ko yasalunaka anil anfal ko u bɛ ne ɲininka kɛlɛ ganimɛ ko la komi nin ye silamɛya kɛlɛ fɔlɔw kɔnɔna ye gazwatu badr bon kɛlɛ kɛtɔ jama nana u ye kɛlɛ kɛ ayiwa nafolo minnu sɔrɔla o tilacogo la denmisɛn minnu jiginna ka kɛlɛ kɛ olu ye a ta ayiwa k'u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ bon mankan wulila cɛkɔrɔba bisikiya minnu b'a la olu ko anw de tun b'a disi la n'a kɛlɛ kun tiɲɛna a bolo a tun bɛ boli ka segin anw de ma o tuma na an bɛɛ sen bɛ nin nafolo in na aw tɛ se k'a k'aw ta ye k'anw to yen alors mankan wulila u ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛyara u sera kira ma kisi nɛɛma b'a ma k'a fɔ ko nafolo in kibaru bon tafsiri dɔw la ko kira yɛrɛ de ye denmisɛn ninnu su n'i ye maa min faga fɛn min b'o o la o y'i ta ye n'i ye mɔgɔ min faga fɛn min b'o la o y'i ta ye tuma na denmisɛnw kɔni y'a kɛ durulen ye sa a taridina caman sɔrɔ ɔ cɛkɔrɔbaw minnu n'olu bɛ kɛlɛ kɔfɛ nka u bɛ garidi la olu k'u bɛɛ ka kan parce que n'a kun tiɲɛna ninnu bolo u bɛ segin ka na olu de yɔrɔ la o tuma na a man kan u k'a tila k'olu to bon o y'a sɔrɔ ɲɛ dɔnnen tɛ kɛlɛ ganimɛko la parce que silamɛ dɔ bɛ yen dɔ y'ale balimakɛ faga ale y'o faga o ka bamuru ta ka kɛlɛ kɛ n'o ye kosɛbɛ ka sɔrɔ ka n'o bamuru in ɲini kira fɛ ko kira k'o d'a ma kira ko e ta tɛ nin ye ne yɛrɛ ta tɛ a ko i bɛ taa fara tɔw kan fɔ Ala k'a ka yamaru ci o kumana kɔfɛ sa o kumana ko yasalunaka anil anfal k'u y'i ɲininka kɛlɛ ganimɛko la qul al anfalu kɛlɛ ganimɛ lillahi Ala ta don wa rasuli a n'a ka kira al anfal bi mana an-nafl an-nawafil mana anfalu ye naflu yɛrɛ de ye parce que fɛn min don ziyada de don i ta tɛ a faralen i kun de kumana a bɛ n'a fɔ seli farida kɔfɛ nafila minnu bɛ yen o kumana i ka sɛgɛn n'i ka cɛsiri kɔfɛ Ala ye garisɛgɛ min d'i ma ani kɛlɛkɛyɔrɔ la i ye min sɔrɔ o kumana o ye ziyada de parce que e taara de i bɛ sa walima i ka jugu faga kumana ni nafa wɛrɛ sɔrɔla nin fila kɔfɛ n fa walima n k'i fa kɔfɛ kumana o ye nafulu ye quoi o kumana a ko sisan min bɛ yen dɔrɔn ko kira kisi nɛɛma b'a ma ko anfalu ye Ala de ta ye maa min bɛ se ka kuma na k'a kɛcogo fɔ k'o ye Ala ye wa rasuli a n'a ka kira o kumana o kɔni kɛra mankan wulila o ko u bɛna an ka fɛnw minɛ o y'a sɔrɔ k'o ma fɛn basigi ka ɲɛ ayiwa dɔw kɔni a ma se ka taa bɛɛ dɔw ni ma fiyewu ayiwa o fana y'a dama kisa jan ye parce que kira n'u sigira ka musawaraw kɛ ka kuma kumana fɔ ka na kɛ fattaqullaha a ye sira Ala ɲɛ wa aslihu zata bainikum
a yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sinjiya ni balimaya نعم kɛlɛ ganimɛ ka n'o tiɲɛ dɛ a y'a jija a k'a ni ɲɔgɔn cɛ dilan a ma nɔgɔya bon diɲɛ yɛrɛ bi ten o an bɛɛ bi jɛ fantanya na mais ni se nana caman b'i kɔ don caman na dɛ o kumana ala k'an bɛɛ laban ye ayiwa mɔgɔ minnu bɛ tamaro kelen dilan u ni ɲɔgɔn cɛ n'olu nana sanu kuturuw ni kɛlɛkɛminɛ ɲɛnɛmaw sɔrɔ a kuma ka ca dɛ wa atiullaha a ye ala labato wa rasulahu a n'a ka kira a y'a min fɔ ye ko ka nafolo in tila ten a ye sɔn o ma dɛ a y'a kɛ a ta ye n'a sɔrɔla a ye mumini sɛbɛ ko a ka muminiya dafalen don ala ti sɔsɔ kira ti sɔsɔ mana ala ko k'a tila tan wa a y'a tila ten naam a ko i k'a dɔn mumini sɛbɛw olu de ye mɔgɔw ye ni ala tɔgɔ fɔra dusukun jaabi tigɛ wa ni ala ka aya kalannaw kan dɔ bɛ fara u ka limaniya kan wa u ma kan yatawakkaluna u kelen bɛ k'u sɛmɛ i y'a ye sa o kumana innamal mu'minuna o kumana ni yɛrɛ hali n'a ma k'i ɲɛna i bɛ fɛn dɔw faamu o kumana a nana se innamal mu'minuna ko i k'a dɔn mumini sɛbɛ de ye maa ye allazina iza zukirallahu ni ala ko fɔra dɔrɔn wajilati qulubuhum o yɔrɔnin bɛɛ u dusukun jaabi tigɛ u dusukun bɛ siran a bɛ yɛrɛ o kumana mumini sɛbɛ bi ten o kɔrɔ ye ni mumini ko a bɛ ko dɔ kɛ ni ko a kɛ ala kama o yɔrɔ bɛɛ a jaabi tigɛ a ko a bɛ ko dɔ kɛ ko nin ye haramu ye o yɔrɔ bɛɛ a jaabi tigɛ a bɛ segin a kɔ ko o de ye mumini sɛbɛ ye wa iza tuliyati alayhim ayatuhu wa ni ala ka kuranɛ kalanna u ye zadatuhum imanan o bɛ dɔ de fara u ka limaniya kan wa tasdika n'a ni kira tiɲɛtigiya k'a fɔ nin aya min fɔra sisan a ye dɔ fara o jumɛn ka limaniya kan aw ka nin kuma in mɛn nin kɔni ye ko dilanlenya yɛrɛ fɛ dɔrɔn ko ala ko ten ɔ tuma na ko mumini tɛ ten mumini kɔni a fɔ o fɔ ko ala ko ten mumini jɛnen bɛ n'a ye wa a b'a sabati fana wa u sɛmɛnen bɛ u maɲi de la naam mumini de ye mɔgɔw ye u bɛ seli jɔ k'a dafa wa ni ala y'u garisɛgɛ fɛn min na yunfiquna u b'a don ala ka sira kan o tigilamaw olu de ye muminiw ye haqqan tiɲɛ yɛrɛ la jɔyɔrɔ b'u ye lahara u ma bolo ye ani jurumu yafa ani garisɛgɛ kɛrimun garisɛgɛ min ka bon n'o ye alijinɛ ye ya isa o kumana a ko muminu a ye muminu sifatu f'u ye a tilala k'a dafa tuguni a ko allazina yuqimuna salata minnu bɛ seli jɔ yatu biha bihuquqiha wa mimma razaqnahum ne ala y'u garisɛgɛ nafolonin min na yunfiquna a kan ka don daɲuman min fɛ o b'a don ye o kumana ulaika a ko o tigilamaw humul mu'minuna haqqan ko n'i bɛ mumini tiɲɛ yɛrɛ ɲini dɛ ninnu de don u b'u ka seli k'a kɛcogo la wa nafolonin min kalifar'u ma a kan ka taa sira ɲuman min fɛ n'o ye ala ka sira ye o b'a don ye fa naam a ko i k'a dɔn daraja b'u ye daraja de kɔrɔ ye manazila fil janna alijinɛ u bɛ ɲɔgɔn dan quoi mana alijinɛ étage sigilen don ɲɔgɔn kan o tɔgɔ la ayiwa u fana bɛ ɲɔgɔn dan tuguni n'u ka limaniyaw ye sow tɛ kelen ye o kumana inda rabbihim u ma yɔrɔ wa maghfira ani jurumu yafa wa rizqun karimun ani garisɛgɛ min ka bon kosɛbɛ naam kama akhrajaka rabbuka a bɛ nin cogo kelen na i n'a fɔ i ma y'i bɔ i ka so kɔnɔ ko a bɛna tiɲɛ dɔ sabati ka sɔrɔ jamakulu dɔ mumini yɛrɛw la ni ala kalenna kɛrɛwuna olu kun tɛ bɔli fɛ parce que
komi a bɛ nin kisa dɔ cogo min na baduru kɛlɛ kɛra cogo min na Abu Sufyan u ye yanni kira hijira la u ye kira ka nafolo bɛɛ minɛ hali a ka so u y'a feere n'o ye Khadija ka so ye ka Abubakar ka so feere bon tuma min na n'u taara hijira la sisan u yɛrɛ y'a lajɛ an to ɲɔgɔnna bin kɛra an kan mana minnu bina an kan u taara taama na u segintɔ don mana an k'a lajɛ an k'u kunbɛn nafoloba de b'u bolo n'an sera k'o nafolo kɔni sɔrɔ o tuma na ni Ala sɔnna silamɛya bi dɛmɛ parce que silamɛw sɛgɛnnen don hali u bɛ kɛlɛ kɛ ni bamuru min ye a t'u bɛɛ bolo Seydina Ali ka riwaya dɔ bɛ yen baduru kɛlɛ yɛrɛ don mɔgɔ kelen dɔrɔn de tun bɛ so kan tɔ bɛɛ b'a sen na parce que a se t'u ye bon mais ni o tuma na kira ko kisi nɛɛma b'a ma ko silamɛw ma ko Abu Sufiyani ni nafolo bɛ na u dun bɛ tɛmɛ Madina yan de ka taa Maka an ka wuli an k'a lajɛ an ka nafolo in bɛlɛn tara an na se ka nafolo in sɔrɔ u y'an tɔɲɔ u y'an bɔ an faso la u y'an halala bɛɛ feere o tuma na an yɛrɛ ka taa an ka taa an k'u kan tara an ka nafolo in sɔrɔ bɛn kɛra nin kan mana kira ye labɛn kɛ sa a bɛna taa u nɔfɛ bon kɛlɛ de don n'u bɛ to a la dɔw na kisi tiɲɛ na o gɛlɛyara mɔgɔ dɔw ma o tuma na Ala y'o de fɔ wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun ka sɔrɔ mumini fankelen dɔw bɛ yen bɔli kɔni ma bɛn olu ma fiyewu ko an bɛ taa nin n'an gufɛ an ma labɛn foyi t'an bolo a ma suda ka ɲɛ an bɛ taa an yɛrɛ di saya ma ka da mun kan u b'o fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fari fa yujadilunaka o bɛ ka kɛ Muhamadu yɛrɛ sɔsɔ kɔfɛ kuma t'a la bilen koyi tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ sɔsɔ fagali la bada ma fɛn kɔfɛ bangeni yɛrɛ kɛr'u ye nka i b'a fɔ mɔgɔ ninnu sa k'u bɛ gɛngɛden ka taa saya bilenma ma ka sɔrɔ olu yɛrɛ yanni zuru na u ɲɛ bɛ saya la i y'a yɔrɔ ye sa yujadilunaka fil haq u bɛ ka Muhamadu sama tiɲɛ na tiɲɛ ye mun ye Ala y'a bange kira ye ko groupe fila in dɔrɔn kelen b'o d'i ma n'i ma na iru sɔrɔ i na nafiru sɔrɔ a fila t'i da dɛ n bɛ kelen d'i ma n b'aw se fana ayiwa kira y'o ɲɛfɔ mɔgɔ ninnu ye ko Ala y'a yira n na ten koyi o bɛɛ n'a ta dɛ yujadilunaka fil haqq u b'i sɔsɔ tiɲɛ na n'o ye kɛlɛ in kɛli ye sa bada ma tabayyana ka sɔrɔ bangeni kɛr'u ye kaban ko u bɛ se k'u bɛ fila in dɔrɔn kelen kɔni sɔrɔ o bɛɛ fɔr'u ye ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun a kɛ b'i n'a fɔ de c'est-à-dire e ka nin kuma ɲuman in Ala ko an bɛ se Ala ko an b'a dɔ sɔrɔ u m'o si ye u ɲɛ bɛ min na dɔrɔn k'a k'i n'a fɔ i bɛ ka mɔgɔ sama dɔrɔn ka sin saya ma ko u bɛ ka k'o de ye quoi a ma nɔgɔn dɛ ko ma nɔgɔn na wa iza ko tuma min na kana ɲinɛ Ala bɛ layidu ta aw silamɛw ye groupe fila in dɔrɔn kelen na k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na aw ta y'a dɔ ye nka aw yɛrɛw tun b'a kanu na o ko a kana kɛ kɛlɛkɛ minɛntigiw ye fusa kɔrɔ ka di aw ma nka Ala yɛrɛ b'a ɲini ko a bɛna tiɲɛ bange n'ale Ala ka layidu kan ye ni ka kafiruw kɔtigɛ yasa a ko cogo di a ko a kana ɲinɛ izi ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn tuma min na Ala bɛ groupe fila in dɔrɔn kelen layidu ta ye ko n'a ma iru sɔrɔ ko a bɛ nafiru sɔrɔ iru de ye kɛlɛ kɛlen i taalen sanni kɛ sugu la k'i ka marchandise charger conteneur kɔnɔ i natɔ n'o ye o ye iru ye nafiru ye an k'an ka conteneur kɔlɔsi so kana bin a kan an ka jama wuli ka taa sauver o tuma na minnu nana sekuru la a ka olu sɔrɔ walima a ka conteneur tigi yɛrɛw sɔrɔ a ka iru sɔrɔ minnu nana ni nafolo ye
marchandise a k'olu sɔrɔ walima minnu nan'u sekuru a k'olu sɔrɔ ko ala y'o fila layidu ta u ye ko o fila dɔrɔn annaha lakum o fila dɔrɔn kelen kɔni y'a ta ye mais nin bɛɛ kɔ watawadduna o don wa aw silamɛw b'a kanu de anna ghayra zati shawkati ko n'a ma ɲɛ kɔni groupe fila in dɔ bɛ sɔrɔ k'a ka kɛ kɛlɛkɛ minɛn tɛ groupe min na k'o de ka kɛ o ta ye zati shawka ye komi a b'a dɔn cogo min na ŋɔni de ŋɔni bɛ turu mɔgɔ la o tuma na kinaya de don o tuma na u y'a singa k'a bila kɛlɛkɛ minɛn nɔ na bamuru daduma o tuma na aw kun tɛ fɛ ani bamurutigiw ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que tuma min na ni kira bɔra n'a ka mɔgɔw ye ko u bɛna kɛlɛ kunbɛn tu sais jamana kuma kiraya t'a la foyi t'a la ni min farati dɔrɔn a man ɲi ala kira ye silamɛw labɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ u bɛ Abu Sufiyani natɔ kunbɛn ka kɛlɛ ka minɛn ninnu minɛ a ka jagokɛ minɛnw minɛ o labɛn kelen ni silamɛw y'u labɛn k'u bɛna taa o la mais bɔli man di dɔw ye tiɲɛ na entre temps kibaru carina fɔ Abu Sufiyani ye kibaru mɛn k'a sɔrɔ a ma se Madinɛ k'a fɔ ko labɛn kɛn bɛ u bɛna a kɛlɛ kibaru fana taara Maka ka taa fɔ makankaw ye ko silamɛw labɛnnen don k'u bɛna u ka marchandise attaquer o yɔrɔ la makankaw y'u labɛn Abu Jahaliw y'a ɲɛmɔgɔ ye ka muso dɔnkilidalaw ta musajaatu olu bɛ dɔnkili da k'u fariya e mɔkɛ ye nin kɛ i mɔkɛ ye nin kɛ i fa ye nin kɛ e yɛrɛ ye nin kɛ nin don ye nin kɛ nin don ye mɔgɔ n'a ka jamakulu ni bɛ se k'aw ka nafolo minɛ wa n'o kɛra u bɛ dulɔ dɔ min sogo bɛ ka jeni badurukɛla a labɛnna kojugu o kumana fɛnkɛ Abu Jahali ni jama bɔra ka Madinɛ magɛn pour que u k'u ka marchandise sɔrɔ bon kira fana bɔra sallallahu a n'a ka jama pour que u ka marchandise sɔrɔ mais tuma min na ci fɔra Abu Sufiyani ye kodɔnna don a bɛ sira in dɔn kojugu a bɛ ko faamu o yɔrɔ bɛɛ a ye tuuru kɛ sira min mina n'a ye Madinɛ directement a y'o bila a taara Sahilu ta o bɛ tɛmɛ n'a ye Kɔgɔjida la comme Kɔgɔji man d'u ye parce que u ti jiko kalama mais ale obligera ka taa bɔ ni Kɔgɔjida de ye sisan pour que a ka nafolo ka se ka kisi bon magankaw kɔni bɛ Madinɛkaw kɔni bɛ labɛn na k'u b'ale kɔnɔ jɔ y'a sɔrɔ ale tɛmɛna bon ninnu fana nana k'u bɛna ale kunbɛn mais a fɔr'u ye ko non ko hɛrɛ sɔrɔla ko nafolo kisira Abu Jahali ko k'u ti segin bilen ko fɔ Madinɛ o tuma na u y'u labɛn o de la ka na Madinɛ zati shawka de y'olu ye sisan silamɛw ti fɛ ka minnu bɛn fiyɛw o tuma na u bɛna olu de bɛn jagoya la sisan a b'a kɛ ten na ayiwa nka ala bɛ fɛ de ka tiɲɛ sabati n'o tɛ nafolo y'u dan ka ban n'a ka kumakanw ye n'a o y'a ka layidu kɔrɔ ye min ta k'a fɔ ale ala bɛ silamɛw dɛmɛ a bɛ muminiw dɛmɛ a bɛna kafiriw kɔtigɛ pewu mana badurukɛla in nana nin nacogo de la a gɛlɛyara kosɛbɛ mais baduru silamɛw sera a la k'a kɛ wasa ye k'a kɛ kunkɔrɔta ye mais baduru yɛrɛ kɔfɛ fana silamɛw nana dekun minɔgɔ ani ji u ye kɛlɛ se sɔrɔ mais minɔgɔ se bɛna u bɛɛ faga ko in gɛlɛyara naam an ka taa tari ale ala na tiɲɛ sabati ni ka kafiriya nagasi ka halaki hali n'o ma ja filangafo ninnu ye a ko tuma min na sa yastaghizuna ni silamɛw b'u dama kasi a mana ala ye jaabili kɛ aw ye ala ko ne bɛna aw fangatigiya ni cɛ ba kelen ye kabini mɛlɛkɛw la murdifina minnu tugutugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ i y'a faamu wa a ko tuma min na sa n'a kɛra
taama kɛ ka ko danbile zati shawuka min komandaw ye o de sabatira sa ko ani olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o tumana ko tuma min na o ɲɔgɔn sɔrɔ sabatira iz tastaghithuna rabbakum o tumana sa a kɛra taafan tɛ yen bilen foyi tɛ yen bilen kɛlɛ kɔ o tumana silamɛw y'u ɲɛsin sa iz tastaghithuna rabbakum o yɔrɔ bɛɛ u y'u kasama ala ma ala o tumana an dɛmɛ sa dɛ n'o tɛ an ni ninnu tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye ninnu falenba nalen don anw dɔ bɛ su saba kɛ i tɛ dumuni sɔrɔ ka dun kɔngɔtɔw ni mɔgɔ falenw mana na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛminɛ b'u bolo foyi t'anw bolo u bɛ sow kan an b'an sen na i y'a ye o tumana u ye ala wele fastajaba lakum o yɔrɔ bɛɛ ko ala y'aw ka dugawu jaabi ala ko n bɛna aw dɛmɛ ni mɛlɛkɛ mɔgɔ 1000 ye murdifina minnu tugutugulen bɛ ɲɔgɔn kɔ u bɛna mana mɛlɛkɛw ka nali u ko mɛlɛkɛw tilala 500 o taara Maimana na Sidina Abubakari yɔrɔ la 500 o taara Maisara la Sidina Ali yɔrɔ la kɛlɛ classé cogo la kira fɛ bon mais mɛlɛkɛw ka nin nali ninnu bi fɔ ka silamɛw hakili sigi de n'o tɛ in kanat la sayhatan wahida fa iza hum jami'un ladaina muhdarun aywa fɛngɛ kaw ka halakili la wa ja'alna aliyaha aywa ya dɔ kɔni mɛlɛkɛba kelen kɔni n ka nali kundo la nka aywa yɔrɔ wɛrɛ la a b'a fɔ khamsatu alafi a bɛɛ b'a la o ɲɛfɔliw bɛ yen mais ni mɛlɛkɛ 1000 nali la ko mɛlɛkɛw farala silamɛw kan ka kɛlɛ kɛ mais kɛlɛ caman wɛrɛ la mɛlɛkɛw bɛna mais ko mɛlɛkɛw ma deli ka mɔgɔ faga ni nin kɛlɛ kelen in tɛ mɛlɛkɛ ma deli ka mɔgɔ faga kɛlɛyɔrɔ la ni baduru do dama tɛ parce que baduru yi secogo si tun tɛ silamɛw la ni ala ka dɛmɛ tɛ ala ka dɛmɛ dɔrɔn de tun bɛ se k'u se an'u ka ala danaya o de ye ala ka dɛmɛ yɛrɛ ye mana ala y'u dɛmɛ ni mɛlɛkɛ 1000 murdifina minnu tugutugulen bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ naam wama ja'alahu Allahu ala ma nin dɛmɛ in kɛ illa bushra fo k'a kɛ nisɔndiya ye walitatma'inna bihi qulubukum ani aw dusukun ka sabati waman nasru dɛmɛ ti bɔ yɔrɔ si illa min indillahi fo ala yɔrɔ inna Allaha i k'a dɔn ala azizun masaba do hakimun a ka kiti cɛ ka ɲi i y'a faamu wa ma ja'alahu Allahu ala ma nin dɛmɛ in kɛ foyi kama fo ka nisɔndiyali kɛ muminidenw na walitatma'inna bihi qulubukum ani aw dusukun ka mafakuya ka basigi k'a fɔ an dalen b'a la tɔ min natɔ don hɛrɛ b'a ɲɛfɛ waman nasru illa min indillahi inna Allaha azizun hakimun dɛmɛ ti bɔ yɔrɔ si ala yɔrɔ kɔ ala k'an dɛmɛ naam ala ye masaba ye a ka kiti kan ɲi izi a ko tuma min na a ko a kana ɲinɛ fana dɛ tuma min na ni sunɔgɔ y'aw datugu jingɔ ni k'o kɛ hakilisigi ye ka bɔ ala yɔrɔ ka d'aw ma ala ka tila ka jiginni kɛ aw kan ka bɔ kabakolo la ji la tari a na aw saniya n'o ji ye ani ka gɛnni kɛ ka bɔ aw ma seitanɛ ka wasiwasili la ani a ka tindili kɛ aw dusukun na ni ka sabatili kɛ ni o sanji in ye akdama a senkadamu na a ko cogo di a ko i kana ɲinɛ yughashikumu nuhasa amanatan a kana ɲinɛ tuma min na ni jingɔ ye aw ta ka hakili sigi sabu ni sunɔgɔra dɔrɔn min bɛ sen na i bɛ ɲinɛ o kɔ o tuma na silamɛw tilalen nin kɛlɛ in na a fɔr'u ye ko makan cɛdenw kelen min ka mɔgɔw luwe fan bɛɛ fɛ k'u bɛ ka kana mais min ka jugu o bɛɛ ye minɔgɔ b'u la minɔgɔ bɛna a bɛɛ faga bɛɛ kamana ganna an sera kɛlɛ la mais minɔgɔ bɛna an faga et puis u taara bɔ cɛncɛn kan cɛncɛn min n'i y'i sen don a bɛ coro fo i kunbere la
i tɛ se ka taama yɛrɛ ka fara minɔgɔ kan silamɛ yɛrɛ kɔni bɛɛ dara la nin ye saya ye an kɔni jugu m'an fa nka minɔgɔ ni dugukolo kɛcogoya b'an fa ala y'u to o de la ka sunɔgɔ kɛra u bɛɛ kan o kumana ala ye sunɔgɔ kɛ dɛmɛnanba ye k'u hakili sigi hali ni minɔgɔ b'i la i sunɔgɔbaatɔ i bɛ ɲinɛ minɔgɔ kɔ yanni i ka kun o kumana tuma min na u tora ten an mana taa n'o don wa minnuhu ni ka bɔ ale yɛrɛ ala yɔrɔ a b'o la wa yunazzilu alaykum minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bihi kumana ko mɔgɔw kun b'u la mɔgɔ min caman surasugora janaba nɔgɔ b'u la kumana ko u bɛ k'a fɔ u bɛ seli ni janaba nɔgɔ ye ko sitanɛ bɛ k'a fɔ k'aw m'a fɔ a ye ala ɲu ye k'aw m'a fɔ ko Mamadu ye ala ka ciden ye ko aw n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ aw janabatɔ bɛ seli k'aw ye silamɛ ye ko e m'a dɔn ni ala cɛ ka jan sitanɛ bɛ k'o wasa u dusukun na janaba nɔgɔ bi caman na alors o kumana u kamana gana sisan ala y'u to o de la sunɔgɔ in kɔfɛ ka sɔrɔ ka sanji suru mana sanji min surula u y'u yɛrɛ saniya wa yuzhiba ankum rijsa shaytan ni ka shaytanɛ ka nɔgɔ sama ka bɔ aw la a bɛ ka hakili jugu min don aw la n'o ye a bɛɛ dara la ye minɔgɔ b'an fa o ye shaytanɛ nɔ ye an tɛ se ka bɔ nin cɛncɛn in na bilen an bɛɛ bɛ saya o ye shaytanɛ nɔ ye surasugo tɔ minnu bɛ yen n'a bɔ o wasiwasi olu dusukun fana na k'aw nɔgɔlen don aw bɛ se ka kɛ ala ka mɔgɔ ye cogo di o kuma na sanji nana ka o bɛɛ wuli ka bɔ yen eriju shaytanɛ b'u la pewu ani ka aw dusukun sabati ni ka aw senkadamu sabati sa nana cɛncɛn doro la o bɛ taama ka fasilima a ka d'u ye cogo min o kuma na ko bɛɛ labanna hɛrɛ de la ala k'an ka kow laban hɛrɛ na a ko tuma min na yuhi rabbuka Mamadu ne ma bɛ wahayu kɛ kana mɛlɛkɛw ma k'a fɔ ne ala ne faralen bɛ aw kan a ye sabatili kɛ mɔgɔw la sa minnu limaniyara ne ala bɛna kɛruni kɛ mɔgɔ minnu kafiriyara olu dusukun na jatigɛ la o la sa aw ka bugɔli kɛ k'an bɛɛ sanfɛ a ka bugɔli kɛ a juguw la bolongɔni den bɛɛ lajɛlen na o min filɛ nin ye sabu kafiri ninnu u ye ala sɔsɔ u ye ala ka kira sɔsɔ ni maa min ye ala sɔsɔ ka ala ka kira sɔsɔ i k'a dɔn ala ka ɲangata ka gɛlɛn i y'a ye a ko cogo di a ko tuma min na ni ma bi wahayu jigin ka na mɛlɛkɛw ma k'a fɔ ne faralen bɛ aw mɛlɛkɛw kan fasabitu lezina amanu mɔgɔ minnu k'u limaniyara a ye t'u dɛmɛ ka ko jira juguw la min bi silamɛw sabati u ka limaniya kan sa'ulqi fi qulubi lezina kafaru ru'ba kafiriw kɔni n bɛna siran bila u dusukun na siran fana ye ala ka kɛlɛcɛ dɔ ye ni i siranna dɔrɔn i tɛ se o tuma na o siran bɛ ala bolo ala kana an siran fadribu fawqa al-a'naqi a ye kunbaw ci a kana hinɛ bilen dɛ a y'u walo dɔrɔn wadribu minhum kulla banani a ye bolongɔniden bɛɛ tigɛ tigɛ bolongɔniden fɔ kun ye i mana min i bɛ bamuru minɛ bolongɔni de b'i la ni bolongɔniden tigɛra i y'a dɔn ni i kɛlɛɲɔgɔn bolongɔni tigɛ o ye kɛlɛ bannen ye o parce que ale tɛ se ka kɛlɛ kɛ ni bamuru kɔni ye bilen na sabu mɔgɔw de don u ye ala sɔsɔ ni ka ala ka kira sɔsɔ mɔgɔ min mana ala n'a ka kira sɔsɔ fa inna allaha shadidul iqabi ala ka ɲangata cɛ ka jugu ni ɲangata ye min filɛ kafiru a y'a nɛnɛ sa wa k'a dɔn foyi tɛ kafiru ye lahara don fo n'a kɛra tasuma ɲangata ye aw minnu ko a dalen bɛ ala la
الذين كفروا nani kafiru ye ɲɔgɔn sɔrɔ زحفا ɲɛ ni ɲɛ na walima u jɛrɛlen فلا تولوهم الأدبار a kana kɔ di u ma a kana boli ومن يوليهم يومئذ ni maa min bolila o don kɔni دبره k'a kɔ di إلا متحرفا fɔ n'a sɔrɔla a tigi bi labɛn wɛrɛ kɛ لقتال kɛlɛ wɛrɛ kama أو متحيزا walima a tigi bi labɛn dɔ la إلى فئة ka taa fara jamakulu dɔ kan فقد باء ni nin si tɛ o tigi kɔni ye sɔrɔli kɛ بغضب o sigira ni dimi ye من الله ka bɔ ala yɔrɔ ومأواه جهنم taa yɔrɔ si t'o la ni janɛmɛ tɛ وبئس المصير taa yɔrɔ jugu da ye janɛmɛ ye يا أيها الذين آمنوا aw mɔgɔ minnu ko ali maniyara إذا لقيتم الذين كفروا زحفا naani kafiru ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛjala kan zahafu de kɔrɔ ye mujtami'ina i n'a fɔ ni kafiru jamakulu filɛ a yɛrɛ jamakulu filɛ mais zahafu yɛrɛ arabukan de ye sili i n'a fɔ ɛsɔbi ya zahafu denmisɛnnin b'a si de a bɔbara kan ka taa ɔ kumana ko ni kɛlɛ jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko a bɛ k'i kɔnɔ de u bɛ si ala n'o caya fɛ o kumana ko n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ zahafan o kɔrɔ ye jamakulu u jama filɛ aw jama filɛ k'a fɔ an ka si ɲɔgɔn ma face à face ko a kana boli dɛ parce que n'a tigɛra ko a ti tugu o b'a sɔrɔ ko gɛlɛyalen don o kumana ko a kana boli dɛ a kana kɔ d'u ma ko a bɛ boli ومن يوليهم يومئذ nka kɛlɛ ɲaaminen ni maa min y'a kɔ di sa ko ale bɛ boli إلا متحرفا لقتال fɔ ni maa min b'i yɛlɛmɛ kɛlɛ wɛrɛ ɲɛɲinini kama parce que kɛlɛ ye kariw ni fariw de o tuma na a y'a dasi ta a ma ɲɛ ten i ko na n ka boli ka n ka kurusi jala siri ka ɲɛ walima na n ka boli ka n ka bamuru dɔ in bɔ o tuma na i bolila ka t'o bɔ ka sɔrɔ ka na o tuma na o de bɛ bɛn n'o o kɔni don o bɛnnen don parce que kɛlɛ tuma dɔ la i bɛ taa i turunɛ cɛ o ka labɛn wɛrɛ kɛ ka sɔrɔ ka na ko o n'a ɲɔgɔnna bi bɛn n'a ma kɛ n bɛ taa so kɔni fɔ n bɛ bɔ nafolo ka labɛn o bɛ bɛn متحيزا إلى فئة walima yɛrɛ i ni ninnu bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ bɔnna nka i yɛrɛ ɲɛ bɛ silamɛ jamakulu wɛrɛ la ye i ko na n ka so dajuru kiri ka boli ka taa fara nin silamɛ ninnu kan sariya la o bɛ bɛn ka boli ka taa fara silamɛ jamakulu dɔw kan minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ hali n'olu tiga ka kɛlɛ kɛ n'u bɛ labɛn na ayiwa e ɲɛ gannen taara fara olu kan ka sɔrɔ i ma taa so sariya la baasi t'o la nka ni maa min ta tɛ nin si ye fo ye sotaminɛ yɛrɛ de ta fakadi baa o tigi segira sa dɛ bi gadabin min Allahi ala fununa o tigi kɔrɔ dɛ ومأواه جهنم wa taayɔrɔ si tɛ o tigi la ni janɛmɛ tɛ wa taayɔrɔ jugu da ye janɛmɛ ala kana an da ye فلم تقتلوهم falam taqtuluhum badru do silamɛw aw ma mɔgɔ ninnu faga o ولكن الله nka i k'a dɔn قتلهم ala de y'u fa وما رميت mamadu e yɛrɛ ma kɛruni kɛ إذ رميت don min na n'i ye kɛruni kɛ tuma min na i ye kɛruni kɛ ولكن الله nka i k'a dɔn رمى ala de ye kɛruni kɛ وليبلي المؤمنين ala ko a na muminiw lajarabi منه ka bɔ ale yɛrɛ ala yɔrɔ بلاء lajarabila hasanan min cɛ ka ɲi n'o ye ganimɛ dili u ma إن الله i k'a dɔn ala سميع mɛ ni masa don alimun ala ye dɔnni masa ye فلم تقتلوهم a ko aw silamɛw ma mɔgɔ ninnu fa koyi ولكن الله قتلهم ala de y'u fa munna ala ko aw m'u fa ale y'u fa parce que ale ala de y'aw dɛmɛ taara ne se k'u fa o tuma na dɛmɛ bɔra yɔrɔ min na k'aw ka se sɔrɔ o tuma na o de ye kotigi ye naam وما رميت إذ رميت wama ramayita aw nin yɔrɔ in na wama ramayita ko kɛlɛ gannen ko alakira sɔrɔ salam y'a bolo fa bugurimugu de la ko shahatili wusuhu ko k'o bugurimugu fili o tɛgɛɲɛ kelen min filila k'o de donna kafiri bɛɛ ɲɛna kafiriw tora ɲɛ terike de la sa u b'u ɲɛ terike cogo min na u b'u ɲɛ terike ten kumana
i mana mɛ i bi kɛlɛ kɛ i ɲɛ b'i kɛlɛ ɲɔgɔn na mɛ ni buguri b'i ɲɛ na i bɛ ka bɛlɛ bɔ i ɲɛ na o ye ka ko nɔgɔyalen ye sa dɛ mana ko Muhamadu ye o buguri min seri ko kira nɔ tɛ walakin Allah harama ko ale Ala de y'a fili naam o tuma na Ala ko a bɛna mu'miniw lajarabi fana ka bɔ ale Ala yɔrɔ lajarabila hasanan min cɛ ka ɲi n'o ye nafolomugu suruli u kan ka sɔrɔ k'u lajɛ u bɛna mun kɛ naam i k'a dɔn Ala ye mɛnni masa ye dɛ alimun dɔnni masa don Ala bɛ ko kalama naam o lajarabi min filɛ nin ye wa i k'a dɔn Ala bɛ kafiriw ka dabali nagasi n'a ye dɛmɛ ɲini kɛ a dɛmɛ nana ma dɛrɛ nka ni a ye silamɛw kɛlɛli dabila Ala tigitigi fahuwa o dabilali o de hɛrɛ ka bon aw kan nka n'a segira kɛlɛ in ka kun an yɛrɛ bɛ segin ka n ka kira dɛmɛ fi'atukum a ka jamakulu in tɛ se ka foyi ɲɛ ye hali n'a cayara nin ye i k'a dɔn Ala faralen bɛ mu'miniw kan cogo di in tastaftihu a ko magan kafiriw ma sa aw ye dayɛlɛli ɲini min kɛ faqad jaakumul fath dayɛlɛli nana ma o parce que kɛlɛ kɛ yɔrɔ la aw ko Muhamadu ta ye nkalon ye a ye mɔgɔw tɔɲɔ kumana n'a sɔrɔla Muhamadu de ye tɔɲɔli kɛ Ala k'a halaki kumana n'a sɔrɔla aw de ye tɔɲɔli kɛ Ala k'aw halaki o kumana a y'o istiftahu min ɲini ka dɛmɛ ɲini ni Ala fɛ tɔɲɔlikɛla halakili kan qad jaakumul fath dayɛlɛli nana dɛ dugawu jaabira o tiɲɛ dɔnna a ni ɲɔgɔn cɛ nka n'a ye kɛlɛ in jɔ o de hɛrɛ ka bɔ a kan dɛ nka n'a segira ka Muhamadu kɛlɛ kun ne yɛrɛ bɛ segin k'a dɛmɛ a ka jamakulu tɛ se ka foyi nafa a ye o la hali n'a cayara ka tɛmɛ nin kan wa Ala faralen bɛ mu'miniw de kan dɛ Ala k'an kɛ mu'min na aw mɔgɔ minnu ko limaniyalen don a ye Ala bato a n'a ka kira a kana kɔdi ka bɔ Muhamadu ma ka sɔrɔ aw tigitigi a tulo bɛ Ala ka kumakan fɔ k'Ala fɛ a kana kɛ dɛ a ko cogo di aw mɔgɔ minnu ko a kɛra mu'mini atiullaha a ye Ala labato wa rasulahu a ka kira labato wala tawallaw a kana kɔdi anhu ka bɔ Muhamadu ma abada wa antum tasma'una ka sɔrɔ a yɛrɛ tulo bɛ aw wele k'Ala fɛ walima a tulo bɛ kuranɛ fɔ k'Ala fɛ walima a tulo bɛ aw wajuli kɛ k'Ala fɛ naam wala takunu aw silamɛw kana kɛ i n'a fɔ mɔgɔw bɔɲɔgɔnko olu ko an y'a mɛn ka sɔrɔ olu la yasma'una u t'a mɛn ni tulo ɲuman ye i k'a dɔn dabaw la cɛjugu Ala bolo o de ye tulo geren ye min dagaralen bɛ mɔgɔ minnu la yaqiluna n'u ti foyi faamu y'a ye o kumana ko wala takunu kallazina qalu samina minnu ko an y'a mɛn wa hum la yasma'una u y'a mɛn u tulo b'a fɔ k'Ala kɛ mɛ u mago si t'a la k'a labato ko a kana kɛ olu ye inna sharra dawaba indallahi daba min cɛ ka jugu Ala bolo a ka daba bɛɛ ye sumu o de ye min tulo gerennen don bukumu wa dagaralen don a tulo gerennen don tiɲɛ ti don a tulo kɔnɔ wa dagaralen don a ti tiɲɛ fɔ tiɲɛ ti bɔ a da kɔrɔ kira ye fɛn o fɛn fɔ u y'u tulo geren ka bɔ a ma a ka dalilu u y'u nɛn datugu ka bɔ tiɲɛw bagɛni ma naam
الذين لا يأكلون ودي مغوي أكلي يرتي منو نفيو ولو علم الله فيهم خيرا نالا كوني هيري دون أولا لأسمعهم أكمبو كانداني مني ولو أسمعهم نا كوني لامن لتولوا وهم معرضون وكمت لكو قدي على كراما معرضون كسرو يتابا يكو كوشن بكون جيتكو كرالا أبدا هل نالا كوني لامن وكنا سونغتكو على كرالا نعم يا أيها الذين آمنوا يا أو مغمن غير لمن يجوني استجيبوا أو كجابلك لله علي وللرسول أني على كرا إذا دعاكم ni aye awwele لما fena يحييكم kwa bina aw nyenamaya واعلموا akado أن الله ala mi fleni يهول ala bidon بين المرء jonche wa qalbi ani jon tusukunche وأنه wa ikado ala إليه wa innahu ikado ko embe chogomina إليه kana alama to sharuna ababi wulika jo الله أكبر ya isa ako chogodi يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول aw mu'minun wali man yara isajibu lillahi ay alaka wele jabi نعم wali rasuli aka kira ka wele jabi alaka wele bi jabi na batoli نعم kira ka wele bi jabi na la batoli والسبع iza da'akum na ya wele lima yuhyikum fena ko abna anyanamaya noy نعم nyanamaya lima yuhyikum korode kata data e min fala huwa alquran fihi alhayatu wasiqatu والنجاة والعصمة في الدنيا والآخرة mana yuhyi korode yuhyikum abna aw nyanamaya ko nyanamaya fenye qur'ane de nyanamaya bala danaya bala kishi bala tanga bala jenaya ani lahara mana ode ko aba aw nyanamaya mana iba famu qur'ane nana nyanamaya de kama yuhyikum ka aw nyanamaya jenaya herela mana katada ko koro min bala de yuhyikum korode bil qur'an fihi al hayatu baloko nyuma bala wasiqatu danaya bala wan najatu kishi bala wal ismatu tangambala fi dunya wal akhirah jenaya ani lahara abeda fale bala a jenama ana lahara ma ni ye tafsir tabari la je obini wala ye yuhyi la na wa'lamu akadu anna allaha kafu ala yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa arama de ka ngi koloshi sabu asebi alai ka do jon ana haklice nala donini haklice ita ka alai ble ala kana do ana haklice wa akadu fana ameo me ilayhi kana alamatu sharun abebi genge kata jo kene kelenga na واتقوا فتنة ayesra fitna nye لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة fitna min tina tonyoli kala damata aula واعلموا akadon أن الله ala min fleni شديد العقاب ala ka nyangata chika jugu الله أكبر yae opmana ko chogodi wattaqu fitnatan ako islameu ayesra fitna nye de la tusibanna allazina zalamu minkum khassa الله أكبر fitna mi ni ala ko abi balaw jigi mɔgɔ minnu ye tɔɲɔni kɛ k'a to olu damata dɛ hali minnu ma tɔɲɔni kɛ a bi bɛɛ halaki ɲɔgɔn fɛ tafsiriw k'o la cogo di sɔyi bukhari ko el hadis inna nasa iza ra'u zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'ummahumullahu bi azabin min indihi el bukhari ni mɔgɔ ye tɔɲɔli kɛ aw ɲɛna bɛɛ ye tɔɲɔnikɛla ye k'a to yen mɔgɔ si ma fɛn fɔ a ye ko ala bi surunya o yɔrɔ bɛɛ a k'aw bɛɛ ta ni balawu ye min y'a kɛ o min m'a kɛ o ala bi balawu jigin a bɛɛ kan ni ala kɛra ka kuma de ye sallallahu alaihi wasallam o balawu de filɛ an ka nin ye jamana in tiɲɛna k'a bɛɛ halaki faamaw ye mɔgɔw tɔɲɔ
tɔɲɔnikɛlaw ye dan sago durangolow bɔra jɛnɛya kɛra ka tila ka cɛ ni cɛ muso ni muso k'a bɛɛ wara bɛɛ y'i da de i ti foyi mɛn silamɛ ɲɛmɔgɔw fɛ silamɛ dɔ neni k'a kɔ i ti foyi mɛn diinɛtigiw bolo diinɛtigi dɔ lebutɔ kɔ mais ala ka sira bɛɛ bilala jamana halakira bɛɛ y'i da de mana ala yɛrɛ ye halaki kɛ amu ye minnu y'a karamɔgɔlamɔgɔ ye a y'olu siri fɔ dɔ ka sa u ka to su saraka bɔ fɔ dɔ ka sokura ka ban u ka taa kuranɛ kalan ye ala ka lasigidenw de kɛra ɲanibaatɔ ye ala ka dugukolo kan faamaw tigɛr'u la u bɛ fɛn fɔ anw karamɔgɔw ma n'i y'a dɔw mɛn i tɛ se u ka biro da la bilen walahi ala de y'an dɔgɔya k'an kɛ ten parce que an ye ala janfa sani fɛn o fɛn bɛ dugukolo kan jango mali kɔnɔ ala sɔnna karamɔgɔw tun bɛ se k'a bɛɛ yɛlɛma bere tɛ muru tɛ mali silamɛ ka caya selila ka caya o selila caman ninnu u bɛ seli misiriw de kɔnɔ alimamiw de bɛ yen karamɔgɔw de bɛ yen min bɛ f'u ye n'o ye ala ta ye ɲansɔrɔ jamana in tɛ tan don o don dɔ bɛ fara gɛlɛya kan don o don dɔ bɛ fara gɛlɛya kan n'a ma fɔ kuran gɛlɛyara a bɛ fɔ sukaro gɛlɛyara tulu gɛlɛyara a yɛrɛw bɛɛ kɛra musotigiw ye a b'a ɲɛ dɔn sa o tuma na ayiwa ayiwa ni ala ka kuma de ye cɛnni warala dugukolo kan ka adamadenw ɲɛnɛma to o tuma na ala fana y'a dabɔ sa fo a k'an nɛnɛ balawu dɔ la an yɛrɛ ka dɔ nɛnɛ diɲɛ na yan yan'an ka se lahara n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu o tuma na la tusibanna lezina zalamu minkum khassa ni balawu in ko a bɛ jigin a tɛ tɔɲɔnikɛla dama ta dɛ hali min ma tɔɲɔni kɛ a b'a bɛɛ ta ci bon i jigi bɛ tigɛ n'i y'an ka karamɔgɔw lamɛn sɛbɛ kuma si tɛ fɔ dɔ nɛnini kɔ sɛbɛ kuma si tɛ fɔ dɔ lebuli kɔ mais cɛnni bɛ jamana kɔnɔ jamana bɛna taa dingɛ kɔnɔ maa ti kuma o la ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ naam i k'a dɔn ala ka ɲɛ an ka taa ka gɛlɛn dɛ ala ka n'a s'an ma a ye kosumali kɛ tuma min na aw silamɛw a kun ka dɔgɔ aw kun lafulen don magan dugukolo kan a kun bɛ siran adamadenw kana na aw soki ka tɛmɛ ala nana aw kalifala don madinɛ ni kana aw dɛmɛ bi n'ale ala ka dɛmɛ ye baduru kɔfɛ a nana aw garisɛgɛ ganimɛ caman b'a la la'alla aw tashkuruna ana ala barikada i y'a faamu sa wazkuru silamɛw a kana ɲinɛ dɛ iz antum qalilun mustad'afuna fil ard tuma min na aw kun ka dɔgɔ ala fulen don maa si t'a jate aw kun tɛ jate foyi la fil ard k'a to magan kɔni aw kun bɛ jate mun na foyi takhafuna aw kun bɛ siran yɛrɛ an yatakhattafakumun nasu adamadenw kana aw tufa ka tɛmɛ i n'a fɔ ni kɔnɔ bi bɔ sanfɛ ka na jɛgɛ ta ji la walima a bɛna kɔnɔ sɛden ta a bɛ sin ka na a ta ka taa ten mana ko silamɛw kun bɛ siran de u kana na ta ka taa ten u b'u minɛ karew kɔnɔ dɔrɔn k'u kun ci u b'i sama ka don dɔ ka bulon kɔnɔ k'i kun ci u tun b'a kɛ ten de silamɛ yɛrɛw taamatɔ bɛ siran dɔ kana n'u tufa ka don yɔrɔ dɔ la k'u kun ci fa awakum ala ye jigin yɔrɔ d'aw ma kana n'a ye madinɛ ka n'a hakili sigi ye ka a fara ɲɔgɔn kan ye ka tila ka aw dɛmɛ fana bi nasiri ye n'ale ala ka dɛmɛ yɛrɛ ye ka tila ka aw garisɛgɛ kɛlɛ ganimɛ na a bɛɛ kɛra fɛntigi ye bi kurusi kun tɛ min na kurusi fila b'o fɛ min kun tɛ kini sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ o bɛ kini sɔrɔ tile kɔnɔ bi parce que wari sɔrɔla
o kuma na sa لعلكم تشكرون ko ala ye nin dabɔ a kama lala ka barika da n'a ma ala barika da ala ka ɲanga ta ka gɛlɛ dɛ يا أيها الذين آمنوا aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la لا تخونوا الله la takhunu llaha a kana ala janfa والرسول a kana alakira janfa وتخونوا أماناتكم a kana a ka layidu janfa وأنتم ka sɔrɔ aw tigitigi تعلمون a yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn الله أكبر a bɛ ko in kalama a kana a ka layidu janfa dɛ baya wɔɔrɔ kɛra o layidu taara maka a taara madina o tuma na ala k'u ma ya lezina amanu aw mɔgɔ minnu ko a dara ala la la takhunu llaha a kana ala janfa wa rasula a kana alakira janfa wala takhunu amanat wa takhunu wa lamu mahzuf wa takhunu amanatikum a kana ka danayaw janfa ay layidu min ta a kana janfa dɛ wa antum ta'lamuna kasra a yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn واعلموا a k'a dɔn أنما amwalukum a ka nafolo ninnu وأولادكم ani a den ninnu فتنة fitinaw do dɛ وأن الله wa a k'a dɔn ala عنده a bɛ ala bolo أجر sarala azimun sara min ka bon mana ala kuman'u fɛ a ko a y'a kɔlɔsi a k'a dɔn a ka nafolo a n'a denw o do wa a fitinɛ do dɛ fitina do a k'a dɔn ala sara b'a bolo min ka bon mana i den ani ka nafolo o de ka di ni ye o kumana mɛ i kɔlɔsi i den minɛ cogo ani ka nafolo minɛ cogo a kana i bɔ ala fɛ n'o kɛra dun ala ka ɲangata ka jugu kana to o k'i sɔrɔ wa sara bɛ ala bolo min ka bon wa inna allaha indahu ajrun azim sara bɛ ala bolo layidu dafalaw ye minnu denw ma se k'u fili u musow ma se k'u fili sara b'u bolo min ka bon kosɛbɛ mɛ ni nana mɔgɔ minnu kan alakira sallallahu alaihi wasallam ani yahudiyaw kun ye layidu dɔ de ta bɔn tuma min na ni silamɛkɛ dɔ nana yahudiyakɛ in y'a ɲininka ko yala kira ye min fɔ an ka sɔn o ma wa silamɛkɛ in y'a k'a kɛ tan k'a k'a kɛ tan ko fɔ saya a kana sɔn fɔ saya o tuma na o kɛra bɛ kɛ a ko ale bolo bɔra kan na dɔrɔn ale y'a don o yɔrɔ la ko ale y'ala n'a ka kira jaabi o tuma na a ko ale kɔni n bɛ sa kun fɛ sa fo n'ala yafara ma yafa tilala ka k'a ma o tuma na mɔgɔw ladila ko a k'a janto a ka danayaw la silamɛw mana bɛn fɛn minnu kan an bɛna kɛlɛ kɛ tan a man kan o kibaru ka ca silamɛw mana min labɛn an bɛna nin ko in kɛ tan a man kan o kibaru ka ca mana o y'a sɔrɔ a n'an da in bɛɛ ka kan i bɛ kuma fɔ yan sisan i bɛ taa mɛn yɔrɔ dɔ la fo i bɛ kabakoya o tuma na o kɛra kira yɛrɛ de la tan ala ka sɔrɔ ka wulibali f'u ye k'a fɔ aw minnu ko a dala ala la a ka limaniya a y'u kɔlɔsi a ye min di a kana ala janfa a kana ala ka kira janfa mana i b'a ye ko in bɛɛ ye kelen ye ko in bɛɛ ka kan nin ye kira de ye sallallahu alaihi wasallam o ye ɲɛgan bɛɛ ye mɔgɔw bolo a yɛrɛ jɛɲɔgɔn n'a ye kuma min fɔ gundo la ko an bɛ nin kɛ sini yanni dugu ka jɛ diɲɛ bɛɛ b'o mɛn mana ala ko a bɛna ta a ye sabali la takhunu amanatakum wa antum ta'lamun wa'lamu innama amwalukum wa awladukum fitna wa anna allaha indahu ajrun azim يا أيها الذين آمنوا aw mɔgɔ minnu wa dalen bɛ ala la إن تتقوا الله n'a siranna ala ɲɛ يجعل لكم فرقانا ala bi dɛmɛba kɛ aw ye farafasiya kɛ aw ye ويكفر ala bi yafa عنكم ka bɔ aw ma سيئاتكم a ka jurumu na ويغفر ala bi yafa لكم a ka jurumu kɔ والله i k'a dɔn ala ذو الفضل ala ye pusamandiya batigi ye العظيم pusamandiya min ka bon ya ayyuhal ladzina amanu aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la n'a siranna ala ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala bɛ farafasiya k'aw ye a bɛna tiɲɛ ni nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛna haramu ni halala dɔn walima ala bɛna farafasiya k'aw ye
a bɛ siran fɛn min ye ala bɛna don a n'o cɛ furukanan ka fɛnw fara ka bɔ ɲɔgɔn na kumana ala bɛna don a n'a juguw cɛ a bɛ siran tɔɔrɔ min ye ala bɛna don a n'o cɛ n'an siranna ala ɲɛ a bɛ ka siran sanji nabaliya min ye ala bɛna don a n'o cɛ n'an siranna ala ɲɛ a sirannen bɛ banajugu min ye ala bɛ don a n'o cɛ o kumana yaj'al lakum furqana ala bɛ farafasiya don a n'a ka sirafɛn cɛ walima ala bɛ walanwalalikaw ye tiɲɛ ni nkalon la walima haramu ni halala la a bɛ tila ka yafa aw ma sayyi'atikum a ka walejugu kɛlen na wa yaghfiru lakum a bɛ tila ka yafa aw ma naam wa i k'a dɔn samandiya batigi de ye ala ye dɛ